de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Avril kalo tile 25 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi ka makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaraninw kan ni y'o waati seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛ la an ka fintigilakaw ka état major général la ale kɔni ye kunnafoni ni ka o di maliyɛndenw ma kunnafoni min ni a y'a yira k'a fɔ ko bingani wale 3 o de taara ka an ka fintigilakaw dagayɔrɔ ni ka olu sɛgɛrɛ fintigilakaw n'u dagayɔrɔ yɛrɛ ti kelen ye o dagayɔrɔ fɔlɔ o kɛra sevarikaw olu fɛ no sevari ale bɛ Mopti mara o la u ka dagayɔrɔ min bɛ no ni ale bɛ wele ko Amadu Bolobo Maiga o kɔni u ye bingani wale ta ni ka yen sɛgɛrɛ ale ni yɔrɔ min fana bɛ no ni ale bɛ wele ko kan bafo o ye segukaw fɛ no ale ni ɲɔnɔ fana kaw ka kan kɔnɔna u ye bingani wale ta ni ka ni yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ wagati kelen o la a kɛra su nɛgɛ kaɲa 5 o wagati la a kɔnɔna la sa an ka fintigilakaw u kɔni ye ni maajugu ninnu ni ka u torin ka bɔ u dagayɔrɔ la sevarikaw ka kan kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'an ka fintigilaka maa 6 olu kɔni tanyana o bingani wale o la maa 15 olu jogina fɛn min ye an ka jugulamaw ka yɔrɔ ye sa maa 11 u ye olu faga karɔkɛ dinɛ tigilamaw olu ka fanfɛla la ni ka tila tuguni ka maranfɛn juguman 2 ka o minɛ u la n'an b'a wele nanzarakan na ko AK-47 ale ni bolola telefɔni 2 u y'o fana minɛ ka taa se an ka fintigilakaw ka minan caman o fana tun bɛ u bolo u ye o minɛ u la bafo kan o kɔnɔna la an ka fintigilaka maa 1 o jogina u ka kɛlɛkɛ pankuru 1 fana o tiɲɛna dɔɔni fɛn min ye ɲɔnɔkaw ka kan kɔnɔna ye sa maa 4 olu jogina an ka fintigilakaw ta fanfɛ u ka bolimafɛn sen 4 fana o fana 2 bɛɛ o tiɲɛna an ka fintigilakaw u y'a yira k'a fɔ ko ni maajugu ninnu yɛrɛ kɔni u ye bolimafɛn sen 4 ni ka o de fa mugu jugu la tɛntɛntɛn k'a boli ka don kan kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ni ka ni waleya jugu ninnu ka ale kɛ an bɛ dɔw de kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana nin kɛlɛ in na an bɛ dɔw kɛ ala ka baara dali nɔgɔya u ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu jogina ala ka nɔgɔya k'u ye. Kilelakaw fɛ yen nɔ kalanden 5,000 ani 770 de bɛ yen nɔ minnu n'olu tɛ ka taa kalan na minnu n'olu yɛrɛ bɛ kilasi o 8nan na u ka fɔla sa ko kabini san tɛmɛnin na nin kalanso ninnu kɔni datugulen don kilela min yɛrɛ ni sigida 6 de bɛ a kɔnɔna la a sigida 6 bɛɛ kalanso olu datugulen don k'a sababuya kɛ lakanabaliya o ye nin kunnafoni kɔni dira avril kalo tile 21 san 2022. Tile damadama de bɛ ani seli o ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati na Masina finikalalaw n'o ye tailleur ye sa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa yɛrɛ kɔni tɛ ka taga n'i ka fini maaw bɛ ka taa dɔɔni ka taga u ka fini kala k'a sababuya kɛ ko ni wagati na ko gɛlɛya o bɛ yen nɔ n'a y'i sɔrɔ cogoya min na i bɛ seli ni ka o kɛ ten nɔ maaw ka fɔla sa ko n'i y'a ye kɔni nin gɛlɛya in kɔni o bɛ yen nɔ k'a sababu kɛra Masinakaw fɛ yen nɔ kɔni ko samiya o ma ɲa ɲina.
Anga fintigilakaw ka état-major général ale kunnafoni ni ka odi juma tɛmɛni kunnafoni min ni a y'a yira k'a fɔ ko su dɔ kɔni o yera nazaraw ka fintigilakaw daga yɔrɔ min tun bɛ gosikaw olu fɛ yen nɔ o gosi ale bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ avril kalo tile 19 François Barkana ale kɔni ye gosi kan ni ka odi an ka fintigilakaw olu ma u ye bandiri yɛrɛ ni ka o falen ɲɔgɔn na u kelen ka nin ka in kɔni ni ka bila wagati min na sa a sufɛla la avril kalo tile 20 a sufɛ u ye marifacikan ni ka o de mɛn marifacikan min yɛrɛ n'u wulila teliya la ka taa lajɛ fɛn min de ye ni marifacikan ye ni ka ale kunkan bɔ o de la sa u ka yalayala olu kɔnɔna la kan o dafɛla la sa u kɔni taara bɔ su dɔw de donnen kan o yɔrɔ kofɔlen nin na su ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ ko su ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ tolili yɛrɛ de sen kan o la sa nazaraw ka fintigilakaw n'o ye François Barkane a yirala k'a fɔ olu fɛ k'a fɔ ko olu kɔni nɔ tɛ nin ko in na u y'a jɛnsɛ bɔlɔlɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka fintigilakaw de nɔ bɛ nin na an ka fintigilakaw kɔni ɲɛ dara nin su ninnu kan wagati min na u ye weleda bila u ka jalatigibaw ma olu taara ka taa u ɲɛ da nin waleya jugu in u kan teliyala u m'a bila dagirinna u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli minɛnw ni ka olu dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli ale dayɛlɛlen sa yanni jaabi o kɔni ka bɔ an ka fintigilakaw a yirala k'a fɔ ko olu kɔni nɔ tɛ nin ko in na k'a sababuya kɛ nin su ninnu kɔni u fagara ka sɔrɔ kan o ma di an ka fintigilakaw olu ma sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na yamara dila an ka fintigilakaw ma k'a fɔ ko u ka onbori sugu ni ka ale la kɔlɔsi ala kɔlɔsili kɔnɔna la sa karogɛnɛ dinɛ tigilamaw ye bingani wale ta ni ka an ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ bingani wale in yɛrɛ kɔnɔna la sa maa kelen o tayana maa fila olu jogina an ka fintigilakaw ta fanfɛ nka u kɔni ye dankari karogɛnɛ dinɛ tigilama maa 18 olu ka bunahadamadenya o la ni ka tila ka u ka maramafɛnw minɛ u la fo ka taa se u ka bolimafɛn sen filaw olu ma bingani wale o kɔfɛ sa u kɔni ye sigana ta ka maa 611 ni ka olu sɛgɛrɛ maa 64 sigana talen ko olu sɛgɛrɛ sa u ye sɛgɛsɛgɛli ni ka o ganw la walasa ka se ka olu bugunatigɛ ni ka o dɔn an ka tɔnbolomaw olu ye o baaraw ni ka olu kɛ maa 500 ni maa 46 sigana talen ko olu sɛgɛrɛ sa olu kɔni sɛgɛsɛgɛli baara kɛlen olu labilala ni ka taga avril kalo tile 21 avril kalo tile 16 finti gansa maa 2 olu fana kɔni tayana ka sababu kɛ bingani wale taara ka olu fana sɛgɛrɛ bolimafɛn o kɔnɔna la bolimafɛn min ni a tun bɛ k'i kunda Bandiagara ale ni Bankasi o kan nin kunnafoniya in bɛɛ dira an ka fintigilakaw olu fɛ Burkina Faso kaw ka camacɛfanga jamana ɲɛma ale ka cidenw olu sera an ka jamana o kɔnɔna la nɔ cidenya min yɛrɛ ni a ɲɛmaya tun bɛ lieutenant colonel Yves Didier Bamuni ale bolo a n'a ka maaw u nana an ka camacɛfanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ni ka na a kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ ni ci donna u da ka na a ɲɛfɔ a ɲɛna ko Mali ni Burkina Faso an jɛlen don kilomɛtiri 1200 de la Mali ni Burkina ye fa kelen ani ba kelen de ye wa an hakilina bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye o de ye ka se ka jugu ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ jugu olu ye karogɛnɛ dinɛ tigilamaw ye minnu n'u kelen do ka u daga an ka jamana o kɔrɔnyan fanfɛla la o de la sa u nana ka na colonel Assimi Goïta ni ka ale kumaɲɔgɔnya ka sababuya fɛ u bɛ fɛ u ni an ka jamana an ka jɛ ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mande Miridi ale ni panafricain ma u kɔni farala ɲɔgɔn kan avril kalo tile 23 san 2022 ni ka kunnafonidilaw olu wele kunnafonidilaw yɛrɛ wele kun kɛra fɛn min sa o de ye baara in ale kan ka taa taabolo min fɛ ni ka u da kunnafonidilaw kɛ kulo kan ani tuguni sa musaka ale bɛna bɔ maa min fana kun walasa ka se ka sifinakaw olu ka baaraw ni ka musaka don o la o dɔ de ye sɛnɛ ale ni sɔrɔ busumbaw olu ka hakilina o dɛmɛni ye cogoya min na ani waribo min n'ale bɛ wele ko BRICS o fana min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ale de bɛna musaka ni ka o don sifinakaw ka baara ale kɔnɔna o la kɔnɔna la sa an ka jamana marabagaw olu bɛna musaka ni ka o don a la ɲininkali yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye mouvement panafricain ma u y'a yira k'a fɔ ko organisation mondiale o bɛna kɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ don n'a nataw la tour mondial min n'a laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka impérialisme ale n'o colonialisme ka se ka o kɛlɛ ka bɔ farafina jamana olu kɔnɔna la
Shuala Bayaya Haidara ale kɔni ye kliniki belebele ni ka o baaraw ka o kolomo kari kliniki min ni a be Mamaribugukaw ulu fe no n'a be wele ko kliniki Zahara in yɛrɛ a musaka ta jɔ fo sefa wari miliyɔn 300 o bɔɲɔngo la a kɔnɔna la sa banabagatɔw daldali yɔrɔ o be a kɔnɔna la ka taa se échographie ale ni joli sɛgɛsɛgɛkɛ yɔrɔ ulu bɛ b'a kɔnɔna la fo ka taga se den bange yɔrɔ ulu be a kɔnɔna la a baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnna Shuala Bayaya Haidara ale fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin baara in ala ka caman mɛn sen na ka se ka o mɛn ni ka dɔgɔtɔrɔsow ni jiw ka o di fantanw ulu ma an bɛ Shuala Bayaya an b'a fɔ a ka nin hakilina in o la. Sunkalo ale bɛ ka sɛnsɛn ni ka se a kuncɛ yɔrɔ o ma an bɛ a tile 10 laban o kɔnɔna la o de hukumu la sa bɛɛ b'a kalama ka fɔ sunkalo tile 10 laban na a kun bɛ cɛ ni Laylatul Kadiri o de ye Laylatul Kadiri min ni alisilamɛ diinɛ tigilama bɛɛ bɛ a sigi ni ka a don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ale makɔnɔ o de la sa Zaviya Tijaniya Sheikh Haruna Sangare kalandenw u farala ɲɔgɔn kan ka fɔ ko u bɛna ni su belebele ni ka ale ɲɛnamaya an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ sa a bɛna kɛ Banangabugu Bolen Sema Sheikh Haruna Sangare a bɛna kɛ ale yɛrɛ ka so araba nata in na avril kalo tile 27 san 2022 a bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati an bɛ dugawu kɛ ala ka ni su belebele ala k'a don ani alisilamɛ diinɛ tigilama bɛɛ lajɛlen garizigɛ o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fe nɔ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Alpha Condé min ni dan sigira ale ka fanga la septembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2022 a yirala k'a fɔ u ka fintigilakaw fɛ k'Alpha Condé ale kɔni labilala Alpha Condé min n'a kun bɛ fintigilakaw olu ka lakɔlɔsili kɔnɔna la u ye nin kunnafoni ni k'a di juma sufɛla la u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a ye nin kunnafoni ni ka ale da maaw tulo kan k'a fɔ ko sisan k'Alpha Condé kɔni a bɛ se ka limanaw ni a somɔgɔ k'a bɛ se ka u bɛɛ lajɛlen wele ka taa ka so ka sababuya kɛ lakɔlɔsili tɛ a kan bilen u ka fɔla ko nin wagati in na a bɛ a furumuso ale ka so de yanni a yɛrɛ ka so o bɛ ban. Nizeriyakaw olu fe nɔ u ka tajimaraso dɔ de bɛ yen nɔ tajimaraso in yɛrɛ kɔni ale pɛrɛnna tajimaraso in a pɛrɛnnen sa a kɛra sababu ye ni ka maa 80 bɔɲɔngo ka olu bɔnɛ o ni na nin kunnafoni in dira kunun kari sufɛla la. Ka kunnafoni datugu ni dolanci ale hukumu o kɔnɔna ye sa an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna kan u ka fédération ɲɛmaya ɲinini o kɔnɔna la sa DJ Drogba ale tun bɛ o la nka DJ Drogba yɛrɛ ale sen bɔra la kabini tɛmɛliko fɔlɔ o kɔnɔna la nin wagati in na maa min kɛra u ka fédération ale ɲɛmaa ye sa o de ye Yacine Idrissa Diallo ye Yacine Idriss Diallo a kɛra fédération ɲɛmaa ye sibiri tɛmɛnen in na u ka dolancila kɔlɔ ni ale DJ Drogba ale sen bɔra a la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an b'a dɔndɔniya k'a fɔ halisa k'a fɔ ko tunga lafiya ale de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dɔnniba ye tunga lafiya min ni a nana an ka tungange olu lafiyali kama soko ani tɛrɛnko la a ye tunga lafiya ma a y'u wele walasa aw bɛ se ka nisɔndiya ni ka o sɔrɔ aw ka duko la k'aw to jamana kɔ kan ka na aw ka du jɔlen bannen sɔrɔ aw faso o kɔnɔna la k'a sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma sɛgɛn yuruyurugu t'a la foyi o t'a la tunga lafiya ale de dɔrɔn de bɛ se ka o kɛ aw ye an bɛ dugawu don kɛ an ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu tanyana ni kunu kɛlɛ in na an bɛ bada dugawu kɛ ala ka bada dali nɔgɔya u ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu joginna an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di u ma halisa an b'a da an ka fintigilakaw tulo kan k'a fɔ ko jamanadenw bɛ u kɔ ni karagɔlɔn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli la an bɛ u kɔ fo ka taga fɔ ko min kɛra an bɛ dugawu kɛ ala ka lakana kɛ u ye yan fo u sigiyɔrɔ la an ka jamana ye ala ka basigi ala k'o lana hali sisan nɔ an ka jamana marabagaw ala ka jamana ye ala k'a ta fanga di u ma aw k'an bɛn